Oromali ye jɛkulu ye min bɛ maliyɛnw bɛɛ kama a bɛ k'a kɛ yɔrɔ ye puruke an bɛ se ka an yɛrɛ kalan subahana mansinw na cogo min na bɛɛ ka se k'i jɔyɔrɔ n'i taayɔrɔ sɔrɔ a la a kɛra ordinateur ye o a kɛra intelligence artificielle ye o a kɛra robotique ye o maliyɛn bɛɛ ka se ka dɔɔni kalan an ka y'a faamu o cogo la puruke an ka se k'o sɔrɔ o de kosɔn an y'a daminɛ depuis denmisɛnnin kunda ka yɛlɛn sanfɛ parce que denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye baara an ye ɲininiw kɛ déjà ka classement kɛ Mali kanw na mun kumabaga ka ca fɔlɔ an ye baara daminɛ n'o ye bamanankan ye an ye caman k'o la donc ni an y'o se o dan na an bɛ sɔrɔ ka kan wɛrɛ ta an bɛ ka kɛ ten ka jigin dɔɔni dɔɔni mais bamanankan na kɔni an ye camanba kɛ bamanankan na halisa an bɛ k'an to pour que ka se niveau dɔ la n'o y'o sɔrɔ sanfɛyɔrɔ dɔ n'o y'o sɔrɔ sisan an bɛ kan wɛrɛ ta mais o an bɛ bi bi in na an ye kan damadɔ ta an ye olu alphabet kɛ ka ban bamanankan b'o la fulakan b'o la dɔgɔnɔkan b'o la kɔrɔbɔrɔkan b'o la n'an bɛ kalan kɛ an yɛrɛ ka kan na o yɛrɛ ye a bɛ faamuyali nɔgɔya parce que n'i y'a fɔ an ka denmisɛnninw ma ko le nere aujourd'hui o t'a dɔn parce que o non seulement o y'an ka kan ye an ka plante de don mais o t'a dɔn mais ne ko ma aujourd'hui l'arachide o b'a dɔn mais ne ko tiga o bɛ a bɛ mankan wɛrɛ créer o ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc o bɛ an bɛ min kɛ sisan pour que olu bɛɛ ka se ka nɔgɔya an bɛ an ka kan de fɛn ninnu kɛ an ka kan de la ka faamuyali k'o la ka cours ninnu bɛɛ expliquer an ka kan na pour que u ka se k'o ta n'o bila o la faamuyali bɛ nɔgɔya u bolo tellement parce que o tɛna fɔ ko n bɛ miiri kan wɛrɛ la quoi comme n y'a fɔ kuma dɔ an ka réunion kɔnɔna la adamaden bɛ miiri a ka kan kelen de la donc ne bɛ ka dɔnniya bɛ ka d'e ma i ka kan na e k'e bɛ ka faamuya la dɔnniya da bɛ yɛlɛ de mais ne bɛ ka fɔ i ɲɛna kan wɛrɛ la e tɛ kan min mɛn dɔnniya da bɛ tugu e la ne bɛ min fɔ sifinnakaw ɲɛna n'o bɛ subahana mansin ninnu utiliser donc o ka a fɛnw kalan fɔlɔ yanni o ka o abonné fɛn bɛɛ la ten parce que intelligence artificielle fɛn baarakɛminɛn ninnu a bɛɛ n'a nakun de don mais o bɛ a sɛgɛsɛgɛ a sariyaw b'a bɛɛ kɔnɔ a bɛ ci bɛɛ ma o sariya ninnu kɔnɔna la n'i y'a kalan k'a dɔn min ni min b'a kɔnɔ n kan ka min kɛ n man ka min kɛ min ye n ka taabolo min tɛ n taabolo est ce que nin na ne ka fɛnw ne lakɔlɔsilen don ne ma lakɔlɔsi ni lakɔlɔsili tɛ min na i b'o to yen maintenant ni lakɔlɔsili don min na i bɛ se k'o kɛ n'a bɛ se k'i ka baara kɛ n'i m'a faamu fana subahana mansin caman plateforme caman bɛ yen pour que ne tɛ se ka min kalan i bɛ se ka taa yɔrɔ la i ka mɔgɔ dɔ ɲininka min y'a faamu kosɛbɛ nin kun ye mun ye mais olu de y'i ka dɔ ta ten i tɛ fɛn dɔ la ka tila k'a fɔ ko n ka lakana ma sabati o tɛ mɔgɔ o yɛrɛ dɔn mais i ka fɛn dɔ kalan fɔlɔ yanni i ka sɔn a ma donc ni fɛn kalan k'a dɔn min b'a kɔnɔ o la e kan ka min kɛ e b'o dɔn mais n'i m'a kalan e m'a dɔn parce que ko karisa y'a kɛ kun min na karisa de b'o dɔn e bɛna kɛ kun min na est ce que e b'o dɔn e de kan k'o dɔn n'o n'i ta bɛ taa n'o n'i ta tɛ taa e kan ka dɔn i bɛ min kɛ subahana mansin tɛ se ka komi a bɛ mɔgɔ kunna bi k'a bɛna mɔgɔw bɔ yen k'u ka baara minɛ o la a tɛ mɔgɔ bɔ yen k'a ka baara minɛ a la a bɛ kɛ komi i dɛmɛbaga de don donc n'i y'a ta komi i dɛmɛbaga donc a bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ misaliyara k'a daminɛ 1960 la ordinateur nanu ko an ka mɔgɔkɔrɔba caman b'o ban ka ordinateur kalan ko ayi k'a bɛna fɛn kɛ bi bi in na a jɔyɔrɔ filɛ nin ye bɛɛ bolo bi n'i tɛ s'a la i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya baara ɲini fan fɛ parce que c'est pas parce que a tɛ ka mɔgɔw ka baara bɔ o bolo mais a b'u dɛmɛ de k'u ka baara kɛ maintenant diɲɛ bi bi in na an ka ɲininifɛn kura n'o ye hakilina kura n'a fɛɛrɛw n'o ye intelligence artificielle ye o bɛ k'a yira k'a fɔ an dɛmɛbagaw de don assistant de don u b'an dɛmɛ k'an ka baara de nɔgɔya mais a tɛ mɔgɔ si ka baara bɔ i bolo donc n'a ye mɔgɔ mɔgɔ ka baara bɔ a bolo baarakɛla de tɛ